Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayo bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM dongbar kene kanana bi dongbar kunnafoni bakurubaw la an bena kuma cancer bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Médecins Sans Frontières maw olu kɔni ye sɛfɛwari miliyari 1 bɔɲɔgɔn ko u y'o kɔni di waasa san 2026 ka taa se san 2028 ale barakɛtaw o ka se ka lawaleya an bena kuma o kan bi dongbar kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ. Ni o tɛmɛna ka bɔ Office du Niger maw olu kɔni ka wuli ka jɔw la san tɛmɛnen u ka barakɛta kɛmɛ sigi la u ye 94 u sera ka o de kɔni kɛ an bena kuma o fana kan bidongbari kɔnɔ nunu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw be ka fara minnu kan sɔɔni an bena walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dongbaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Tibarikala ayo bisimila ko kura dongbaru kene kanana ina fa an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana kɛnɛya baarakɛlaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ sigi min kɔni senfɛ u ka san 2026 ka taa bila san 2028 ale kɔni bɔnbana kɛlɛli ka o fɛɛrɛw kɔni don bala o kɛnɛ kanana min ye Médecins Sans Frontières maw olu kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ni bana in kɔni kɛlɛli hukumu kɔnɔna na u ye u ka kokɔrɔmadenw kɔni jira min kɔni kɔnɔna na min ye buna adamadenya ale dɛmɛ jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jira k'a fɔ min ye u ka barakɛta san 2026 kɔni kɔnɔna na sɛfɛwari miliyari 1 bɔɲɔgɔn ko o de kɔni bena di waasa ka se ka bana jugu in ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye a walawalalu kɔni kɛra min be tali kɛ an ka jamana kɔnɔna na Médecins Sans Frontières maw olu kɔni ka ɲɛma min be yan nɔ ni o ye Madame Zulette Laure Menina Alima ye ale kɔni ye walawalalu kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ waasa maaw be se ka faamuyaliw sɔrɔ a la cogoya min na. Halisa an be tɛmɛ ni kibaraw ye an be taa sɛnɛ ale kɔni hukumu kɔnɔna na min ye an ka jamana sɛnɛkɛyɔrɔba ni o ye Office du Niger kɔni ye fɛn min ye u ka ɲɛmayaso ka sigi ko 58 na o kɔni kɛra min kɔni senfɛ fɛn min ye san tɛmɛnen ale baarakɛlenw u y'olu kɔni fɛsɛfɛsɛ san nata ale baarakɛtaw ka jɛ ka o kɔni boloda hukumu kɔnɔna na min ye a jirala k'a fɔ san tɛmɛnen in na u ye tari 134 ni 200 bɔɲɔgɔn ko u y'o de kɔni sɛnɛ malo kɔni hukumu kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ min ye 100 sigira o b'a jira k'a fɔ 100 sigila u ka baarakɛta u ye 94 u ye o de murumuru 33 de kɔni kɛ. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaraw ye min ye Croix Rouge Malienne maw olu kɔni ye dɔ fara u ka wuli ka jɔ kan Kayi ani Bayangara ale kɔni marabolo la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ni u ka tɔn belebeleba ni o ye Croix Rouge ani Croissant Rouge ye u jɛra ka u bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ waasa ka se ka u ka wuli ka jɔ min ni o kɔni bolodalen don an ka jamana kɔni kɔnɔna na ka se ka o kɔni kɔkɔrɔma don fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin wuli ka jɔ in a baaraw kɔni b'a la ka lawaleya min ye an ka jamana kɔni kɔnɔ jɛkulu fɛ jɛkulu min ni ale kɔni ka wuli ka jɔw kɔni sinsinnen don Kayi ani Bayangara u ka wuli ka jɔw kɔni kɔnɔna na min ye ga 200 bɔɲɔgɔn ko u y'olu de kɔni dɛmɛ u be se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye balo u kɔni ye o sigiyɔrɔma 200 bɔɲɔgɔn ko u y'o kɔni sarada maaw la fɔ ka taa se minɛnw ma minɛn minnu kɔni tɛ balo ye min ye sanuya minɛ o kɔni 500 bɔɲɔgɔn ko o de kɔni dira maaw ma u fɛ fɔ ka taa se min ye ga 600 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni ye musaka ko dɛmɛ u y'o o kɔni sɔrɔ min ye sɛfɛwari darasi 12 bɔɲɔgɔn ko u y'o de kɔni sɔrɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin wulikajɔ ninnu kun bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni basigibaliya kɔni kɛlen don ka degun kɔni lase u ma. Juillet kalo tile 13 ka taa bila juillet kalo tile 17 san 2026 min ye wulikajɔ kɔni kɛra diɲɛ tɔnba min ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛya sinsinli ma ni ka lakɔgɔli kɛnɛ kɔni sigi ka ɲɛsin maaw ma an ka jamana
jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ale marabolo la maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛya ale labarali kɔni ma fɛn min ye tile 5 baara o kɔni taara ka u sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka faamuyaw kɔni sɔrɔ saniya walew kɔni na maa 34 bɔɲɔgɔnko k'a bɔ an ka jamana ale kɔni labitanisow kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolow kɔnɔna na waasa ka se ka saniya wale o bɛ matarafa an ka jamana kɛnɛyasow kɔni kɔnɔ waasa maa minnu ni olu bɛna furakɛliw la olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛnɛya ɲuman kɔni sɔrɔ ni ka u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sanuya. Juillet kalo tile 14 ka taa bila juillet kalo tile 15 la Save Children International Mali maaw olu kɔni ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min kɔni senfɛ denmisɛnninakaw olu ka hakɛ an ka jamana cakɛdaw la o bɛ se ka sinsin jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na nin kɛnɛ in kana na an ka jamana minisiriso cakɛlaw ka taa se maaw ma maa minnu ni olu bɛ kɛnyɛrɛye cakɛdaw la fo ka taa se jamanadenw ka lafasajɛkuluw ma nin bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔni kana na fɛn min ye laɲini ye mun ye ka se ka min ye an ka jamana denmisɛnninakaw olu kɔni ka hakɛw o ka di u mɔ cakɛdaw kɔni na waasa donna nataw la an ka jamana sifinnakaw olu ka hakɛ bɛ se ka sabati jamana ale kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni bolo dara an ka jamana kɔni kɔnɔna na maaw fɛ maa minnu ni olu kɔni cɛsirilen don denmisɛnninakaw olu bɛ se ka u ka hakɛw sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye nin baarakuncɛ in kɔni kɛnɛ kana na maaw ye dɔnniyaw kɔni sɔrɔ denmisɛnninakaw olu kɔni ka baarako ale hakɛw kɔni sabatili la an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Congo RDC ale jamana kɔni na ka kɛɲɛ ni gɛrɛntɛn ani tɔɔrɔ jugu min ni o b'a la k'a ta ka jamanadenw kɔni sɛgɛrɛ u ka jamana ale kɔni kɔnɔna na fɛn min ye maa caman olu bɔra u sigiyɔrɔw la ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw la bunahadamadenya degun kɔni bɛ u ka an bɛ waati min na ko sisan u mago bɛ tangali kɛnɛya ani baloko la nin waati ninnu na. An bɛ taa Venezuelakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ min ni o kɔni kɛra fɔ siɲɛ 2 u ka jamana kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana woroduguyanfan kɔni fɛ a kɛra sababuya ye ni ka degun lase maa ba yirika kɔni mɔ minnu kɔni bɛ degun kɔnɔ nin waati in na o de la bunahadamadenya cakɛ bondaw olu kɔni wulilen don ka baloko dɛmɛ ani siyɔrɔko ani furakɛli ka o kɔni ta k'u sɛgɛrɛ ani denmisɛnninakaw olu bɛ se ka tanga cogoya min na. An bɛ taa Nigeria ale jamana kɔni kɔnɔna na min ye u ka jamana ale kɔni bunahadamadenya ca kɔni a baara b'a la ka segin u mɔ min ye diɲɛ cakɛbɔdaw kɔni fɛ minnu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don min ye bunahadamadenya dɛmɛ baaraw kɔni mɔ fɛn min ye Nigeria ale gouvernement min ye a baaraw kɔni b'a la ka to ale bolo waasa u ka jamana gɛlɛya minnu bɛ bunahadamadenya ale kɔni hukumu kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ u yɛrɛw fɛ cogoya min na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn a ka tuloma dali la bunahadamadenya ani yiriwa radio so HDFM dɔnkibaru kɔni fɛ a y'aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na an'an ka fiɲɛ sira la ni o ye 96 tomi fu fiɲɛ suru la bi ta in lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.